Bamako cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bokar Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fɔ. Maa kulo b'an kana jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan. Nin y'an sigilen an ka kɛnɛba in kan n'o ye kunnafoni balan kɛnɛ ye. Bokar Tarawele jamana ale bɛ dusukun kami la. Sabu kunkan min filɛ nin n'o ye kan dumanba in ye. Tata Bambo Kuyate. Bambo Daba. A ye diɲɛ to kunun. Radio jɛka fɔ ka kunnafoni bana. O générique fɔba. Anw y'a kanu. Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka ca. Tata Bambo a ka kuma duman in. A ka ni dɔnkili duman in. Dɔnkili min an ka Mali masakɛ fɔlɔ n'o ye président Modibo Keita. Dɔnkili in diyara ye fo k'a dama tɛmɛ. Fɛn o fɛn fɔra dɔnkili kɔnɔ a ko ka ta jamana sariya sunba la. Jagoya furu k'o dabila. Min ka di min ye k'o k'o ye. Min ka di min ye k'o d'o ma. A ye ko dilan jamana kɔnɔ dɛ. Dankɔrɔba in de taara i da kunu. Ala ka hinɛ. Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso tɔgɔ la. An b'a dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ suma. Ala kana du barika t'a fɛ. A ye baara ɲuman min kɛ jamana kɔnɔ Ala k'a bila ye min diya ye. Ala k'a sara ye arijinɛ. Anw tɛna ɲinɛ kɔ badabada. Ni kunnafoni balan a donkan n'a bɔkan ale de ka dɔnkili don. Waleɲuman dɔn foli don. Bi baara taabolo filɛ nin ye. Jebi ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la. Bokar Tarawele Buwa Jabate bi kunnafoni lasebaa ye. Politiki kuma ka taa bila jamana yɛrɛ lombo lamalen don. Ni Ala ni kira sɔnna ma ɲɛmaayaso kɛmɛ ka min di an ma. O tuma min na n da don la sa e ko cogo di? K'a fɔ Jibi ye k'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. O bi bɛn. Buwa Jabate. Naamu. Ne ko bala cogo bɛ di. Bokari. Dɔnkilidala ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. K'an ka yafa ɲɔgɔn ma. Nka fɛn dɔw bɛ yen n'olu kɛra o yafa ka gɛlɛn dɛ. A mana tigɛ Dawuda la. Ala k'o k'an ka yafa. Ayiwa. A bɛ kɛ ale la. Diinɛ ko in de kɛ n bɛ birifini ye. Ale bɛ yafa. Ka to ka mɔgɔw tɔɲɔ. E m'a fɔ Ala wa? An minnu ye jɔniw ye. Ala ka jɔniw. An man ka to yafabaliya la. Ustaz Buwa Jabate bala cogo bɛ di? To ka yafa dɛ. O de ka di Ala ye. I y'a faamu? Y'an ka taa. Bokar Tarawele ne bɛ n tigɛ don. Info matin. Info matin nin ye fulakɛ Seguba ka sɛbɛnni ye. Bokar Tarawele min ye Seguba a ko jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga. Wari kunu a ye lajɛ belebele boloda. Lajɛ in kɛra yɛrɛ Jabala la n'o ye primature ye. Fasiriba ko kunun ntɛnɛn kalo tile 14. Bokar Tarawele Dr Choguel Kokala Mayiga a ye wele bila a jɛɲɔgɔn politiki baarakɛlaw ma. Wari o ka na u ka kuma. Sabu furuku o daminɛna ka ban. Maa caman bɛ kɛrɛfɛ olu diminen bɛ Choguel kɔrɔ. A daminɛ bali. Munna u diminen b'a kɔrɔ. Bokari u m'u niyɔrɔ sɔrɔ. Ayiwa jamana ko tɛ wa? An ye nin bɛɛ fɔ a mɛnna o. Gato tila dɔrɔn don. Caman ta u bɛ bɔ jabaraninw na. Aw ta ye jamana ko ye. Disiw bɛ gosi. An tɛ jɛnɛ ni ye. Kumabaw bɛ fɔ. Nin bɛ ka kɛ. Nin tɛ bɛn. Jɔnni don a da dɔrɔn kuma banna. Ayiwa. Mali ko tɛ o. Maa minnu ta ye Mali ko olu dɔnnen don. Bokar Tarawele fasiriba ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye bisimilali minnu kɛ o ye MP. Bokari a y'o maaw bisimila. Bokari ni ka gouvernement kura min sigira ka sigicogo ɲɛf'u ye. Fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ gouvernement in a sigira hakilina min na. Bokari jama ka ca bɛɛ lajɛlen tɛna se ka don a la. O tuma mana kɛ Dawuda ma Bokari a tɛ taa furukufuruku kɔ. Nka furukufuruku in k'a kana lajɛ min ye juguya ye. Fasiriba ko a ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ko maliden bɛɛ lajɛlen ka don gouvernement la o ye ale fɛ ko ye. Nka ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gouvernement ma o damadɔnnen don. Maa 25 Bokari min ye maa 3 ye u y'o laɲini ni k'o fara kan. Bokari ko nin bɛɛ lajɛlen ye min ye bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don baaraw la cogo min na. O n'a ta o ta Bokari hali bi maa min jɔlen bɛ ko ni olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ o de ka ca fo ka dama tɛmɛ. A baara ta M5 de jɔyɔrɔ ka ca ko in kɔnɔ dɛ. Olu de tɛ ko kunyanfan ye. Olu de ma bɔ ka sira tigɛ tile joli joli. An ka fɛw n'olu ta ma caya jɔn ta bɛ caya. An ka fɛ tricolore hali sini a dɔw tɛmɛnɛ. Wa ni jigi waatiw sera wala an na fura dama an taatɔla baarayɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ polisi tɛ carré ko minnu na e bɛ mɛn jɔli la yen dɛ. Bokari yanni i bɛ taa fɛn fɔ i tɛ assemblée fɔ. Ayiwa assemblée bɛ joli la bi. Lajɛ bɛ ka boloda yen. Yen cira mun kama. Fanga ɲini tɛ. Fanga sɔrɔla sa. O ko Mali ko don dɛ. Fanga sɔrɔla sa. Bokar Tarawele fasiriba ko
a ko min ye gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga Bakari ale ni politikimɔgɔw ka ɲɔgɔn ye n'o ye Alliance pour le Mali Bakari i b'a ye k'a fɔ Dr Bokari Tereta o kuma a n'o ye kumana Ensemble pour le Mali Bakari a n'o ka ɲɔgɔn ye Bakari i b'a ye k'a fɔ kuma caman fɔr'u ni ɲɔgɔn cɛ Bakari n'i y'a kuma kurumaw lajɛ a dɔ bɛ tali kɛ mun kan Dr Bokari Tereta Bakari sabu olu de kɔni tun bɛ jamana masakɛya la o kuma Dr Choguel Kokala Mayiga ninnu de funufunu wuli olu kɔ o kuma k'olu gun ka bɔ yen o kuma Choguel n'a ka maaw nana bi Fasiriba ko min ye Maliko ye malidenw bɛɛ lajɛlen da ka don fanga bolo la mankanw ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ furugufuruguw ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Bakari bɛɛ lajɛlen da ka ye Maliko la o kuma pan kɛra min ye Ensemble pour le Mali olu kunna n'o ye Dr Bokari Tereta a n'a jɛɲɔgɔnw ye a bara ta Bakari u kun labɛnnen bɛ pan kun kan ka k'u kunna ni Mali ka basigi ko don bɛɛ lajɛlen da kun kan ka ye a la Fasiriba ko a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Dr Choguel Kokala Mayiga i b'a ye k'a fɔ a ka kuma a y'a mɔnɔbɔli Bakari ale ni Useni Amion Guino Bakari a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Useni Amion Guino Bakari min kɔni ye o fana ka ɲɔgɔn ye Bakari b'a ye k'a fɔ a n'o fana ye kuma caman fɔ o kuma ninnu bɛ tali kɛ mun min ka plateforme jigiya kura kɔnɔna na Bakari o de ye munna min kɔni ye olu mana Useni Amion Guino kɔni y'a kantigɛ da yira nin ko in na k'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka bolofara ye Bakari k'o tɛna ye nin camancɛ fanga baara in na k'o tɛna yala ale sen t'o la ale ka kumakanw jɛlen don k'ale bɛ min fɔ a ka tɔndenw ye o kuma ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye ni maa min y'a dɔn ko fanga ka di ye i ka CV labɛn i ka taa d'u ma Bakari maa min y'a ka CV labɛn ka taa d'u ma ko kuncili t'o ban Bakari o n'a ta o ta pan kɛra olu kunna Fasiriba ko Bakari min kɔni ye Adema PAIG i b'a ye k'a fɔ olu fana bɛ EPM kɔnɔna la pan kɛra Adema kunna Bakari o sɛbɛkɔrɔ digira Adema la fo k'a damatɛmɛ Fasiriba ko Bakari parti ŋanaŋana minnu bɛ yen min ye parina ye n'o bɛ Cɛbilen Darame ko fɔ Bakari Tarawele pan kɛra Cɛbilen Darame kunna o kuma mun de kelen na n'i y'a lajɛ pan kɛra maa minnu kunna Bakari Tarawele a dagosi bonyara kosɛbɛ min kɔni ye M5RP a ye jɔyɔrɔ 8 mun sɔrɔ dɔ tun tɛ se ka bɔ la k'o di ninnu ma wa a ko o ɲininkali o to min bɛ yen a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye tɔn minnu bɛ yen n'olu gɛnna kɛrɛfɛ n'o ye EPM FSD SAP Adema jigiya kura Bakari Tarawele o kuma ko ninnu bɛ sɔn ka kɛ kulu belebeleba ye ni ka Ngwara da dɛ o kuma Ngwara da kalo 8 kɔnɔna la o fana bɛ n'an ka cɛ di nɔnɔ min na ten koyi n'u taara Ngwara da la i n'a dɔn k'a fɔ ko minnu kun bɛ ka Ngwara da ko ja k'u kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka fɛn kelen bɛ yen min ye EPM ye n'i y'a dan ne ma u k'u da bɔ nin ko in na pewu u ye dɔɔnin kɛ sa jɔnniw de bolo olu tɛ wa EPM k'i da bɔ nin ko in na pewu k'a sigi ka lajɛli kɛ politique tɔnw bɛ EPM in kɔnɔ olu k'u furadama o ma deli ka taa Ngwara ka taga se élection ma ni élection sera bɛɛ k'i ka force yira démonstration de force ne de bɛ se na ne ye jamatigi ye i ka kɛ masakɛ kura ye caman fana b'a dɔn u tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ koyi Bakari Tarawele fulakɛ Seguba a y'a yira k'a fɔ min ye samasamani kɔni o daminɛna ka ban baara ma daminɛ fɔlɔ min kɔni ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ ye o kuma ko maa bɛ siran maa bɛ jɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a na se ka baara ɲuman kɛ wa Choguel Kokala Mayiga o kuma janfa bɛna caya ko wa Mali dun bɛ dabolo mun na Bakari Tarawele ko Mali mago tɛ fɔɲɔgɔnkɔ la bilen o kuma politikimɔgɔw k'u kan k'a lajɛ u ka sabali nka ko joli fana tɛ suma nɛn kan dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ fulakɛ Seguba ale ka sɛbɛnni don info matin ka fara Seguba kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Boy Jabate ngolo 2 ban 2 kelen o ban 2 laban o bɛ fara ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako wula n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye ni o ye Umaru Ongoyiba ye Umaru Ongoyiba a ko halisa k'an ka taa premier ministre n'o ye fangabulon ɲɛmaa ye camancɛla fangabulon ɲɛmaa o ja b'a la n'o ye primature ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye i n'a fɔ i da tula a la cogo min na a sigi furadama kana bugɔ bi la i b'a ye k'a fɔ a ye ɲɔgɔn ye belebeleba fɔlɔ min kɛ n'a bɛ wele ko conseil de cabinet n'o bɔra ka kɛ nin kalo in tile 13 san 2021 i b'a ye k'a fɔ o kɛnɛ kan a ye kumaba caman fɔ a ye hakilina kumaba caman bɛ ani fɛn minnu bɛ a yɛrɛ hakilina na minnu n'a yɛrɛ y'a jigi k'a fɔ n'o ta la k'u sigi sen kan o bɛ kɛ sabu ye k'an ka jamana ni k'a basigi min ye bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bila an bɛ a min ka san yiri ka bɔ n'o kɔnɔ ko dɛsɛ bɛ ka waleya k'o na kɛ sabu ye ni k'o kɔnɔ ko fana ni k'o waleya jamana
de kelen la bɛɛ lajɛlen a seleke naani kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya ni nimisi wasa sɔrɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka nin conseil de cabinet fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a datula fɛn min na o de ye a ye kuma dɔ bɔ ka bɛn min ye maa caman tɔnsi wuli ka jɔ a y'a jira k'a fɔ min y'anw ka jamana sariya sunba ye dɛ min n'o ta la février kalo dɔ tile 25 san 1992 dɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko sariya bolo ye sariya sunba in ko yɛlɛma kan ka ta k'a sariya cɛtigɛden don sɛgɛrɛ n'o ye article dɔw ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ anw ka maa hakili juru canilenba dɔ bɛ yen min n'o bɛ sariya dɔn kosɛbɛ n'o ye avocat belebele ye min ye fasiri kɛbaa ye a ko avocat in a tɔgɔ k'a bɛ to gundo la ko nka k'a ye hakilina di olu kɛlen ka nɛgɛjuru kalanso nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin an ka premier ministre kura in fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye u ye a ɲininka a y'a fara ka hakilinaw a y'o di o bɛ kɛ sabu ye k'an ka jamana ni k'a basigi min ye bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bila an bɛ a min ka san yiri ka bɔ n'o kɔnɔ ko dɛsɛ bɛ ka waleya k'o na kɛ sabu ye ni k'o kɔnɔ ko fana ni k'o waleya jamana den kelen la bɛɛ lajɛlen a seleke naani kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya ni nimisi wasa sɔrɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka nin conseil de cabinet fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a datula fɛn min na o de ye a ye kuma dɔ bɔ ka bɛn min ye maa caman tɔnsi wuli ka jɔ a y'a jira k'a fɔ min y'anw ka jamana sariya sunba ye dɛ min n'o ta la février kalo dɔ tile 25 san 1992 dɔ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko sariya bolo ye sariya sunba in ko yɛlɛma kan ka ta k'a sariya cɛtigɛden don sɛgɛrɛ n'o ye article dɔw ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ anw ka maa hakili juru canilenba dɔ bɛ yen min n'o bɛ sariya dɔn kosɛbɛ n'o ye avocat belebele ye min ye fasiri kɛbaa ye a ko avocat in a tɔgɔ k'a bɛ to gundo la ko nka k'a ye hakilina di olu kɛlen ka nɛgɛjuru kalanso nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin an ka premier ministre kura in fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye u ye a ɲininka a y'a fara ka hakilinaw a y'o di a y'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala ye ani min ye députelakaw ye ani gouvernement min n'o bɛ sigi kalata kɔfɛ o bulu bɛɛ lajɛlen de ka yamaruya o ka se ka di wa ko n'olu ma yamaruya di ko o bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye waasa laɲini min n'o kɛmɛ ka ɲɛsin constitution du 25 février ma o yɛlɛmali ko ni ka balan don o la kosɛbɛ ko nka ko n'i y'anw ka cɛmancɛla fanga ta k'a lajɛ ko ninnu joli bɛ yen n'u o sigi bɛ sariya ni o bɛ démocratie ka sariya n'o bɛ a kɔnɔna na ko ɲininkali kɔni bɛ bɔ ka kɛ ko bɛnkan sɛbɛn min n'o kɔni ni laɲini kɔni b'a la ka sinsin o kan kosɛbɛ n'o ye accord d'Alger min n'o bɛ accord de réconciliation de paix accord d'Alger ko n'i y'a lajɛ o taabolo ye k'a kɔnɔ ko tɛ se ka waleya fo anw ka jamana sariya sunba ko yɛlɛma ka don a la o yɛlɛma fana k'o tɛ ɲɛ fo min ye président démocratiquement élu ani fo ka taa se assemblée n'o y'an ka bulonba kɔnɔna wasadenw ye olu fana ka sugandi démocratie cadre kɔnɔna na ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko n'i y'a ye ko a b'a la ka i kolo gɛlɛya k'a fɔ k'a na anw ka nin jamana sariya sunba ni ka yɛlɛma don a ko kɔnɔna na waasa min ye accord d'Alger ye o kɔnɔ ko taabolo o ka se ka waleya ko i b'a sɔrɔ ko maa dɔw de bɛ kɔfɛ minnu bɛ dibi la minnu kɔni b'a la ka a tɔɔrɔ minnu bɛ ka kɔrɔfɔ caman bɔ ka bɛn n'o bɛ babalikanw ko fɔ ni nanzarakanfɔlaw ko pression ko wa k'o taabolo min filɛ nin ye k'o tɛna latɛmɛ jamanadenw ɲɛna yan nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Umaru Ongoiba ale ka fasiri don bɔri an ta o laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ don ko kura le patriote fasiriba n'o ye la rédaction bɔri u kɛn bɛ ka kuma sɔgɔmaden na min ye ɲina san 2021 bɔri silamɛya jɔsen 5nan n'o ye Iji ye Magan jamana la ko ɲina Iji fana tɛ bɔ coronavirus don bɔ Tarawele san fɔlɔ o kɛra salon san 2020 Iji ma bolo da san filanan coronavirus kama tuguni 2021 o kuma ko fana tɛna bolo da bɔ Tarawele a kɛra jigi waro ye ministre mun sigilen bɛ diinɛ ani bato kunna bɔ Tarawele n'o ye Dr Mamadu Kone ale kɔni ye kunnafoni baro dɔ sigi maison di Aji la bɔ Tarawele a kelen tɛ min ye maison di Aji ale ɲɛmaaba ni ka fara min ye agent de voyage o baarakɛlaw kan bɔgɔri tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca a ye na joona joona kuma bɛ an bolo kalaman an k'o da malidenw tulo kan bɔgɔri Tarawele hakilinaw tun ye filan ye Iji bɛ bɔ wa Iji tɛ bɔ wa nka kunu kɔni nɔgɔ bɔra kuma na Iji tɛ bɔ fasiriba ko bɔgɔri min ye Dr Mamadu Kone ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin kuma in kɔni ma bɔ Mali la a bɔra Arabie Saoudite la sabu min ye Arabie Saoudite o kuma kulu tun y'a f'u ye ka tɛmɛ bɔgɔri Tarawele o kuma k'u ka labɛnw sabati u ka maaw ka tɔgɔsɛbɛn baaraw boloda bɔgɔri maa ti don Magan ɲina ni coronavirus na vaccination ma k'i la u ko baaraw bɛɛ lajɛlen boloda bɔgɔri waati kuma ko bɛ taa dɔɔni bɔgɔri min kɔni ye logement waati ye
n'o sera n'o lotali ko ye wari o waati de siga nana don kow la sabu magankaw ma dayɛlɛ abada lotali baarakɛbaw ye fasiriba ko min ye docteur Mamadu Kone ale de kɔni y'a layɛ tuguni ni ka tigɛ nɔ bila kɛ k'a ɲɛsin jɛrɛjɛkulu min bilalen bɛ iji baara kama Magan olu ye a jaabi u ko ɲina iji kɔni o kuma a n'a da magankaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu si bɛ a daminɛ san 18 ka taa bila san 60 ani san 5 olu de bɛna ye iji kɛyɔrɔ la wa olu bɛɛ lajɛlen ye magankaw de ye ko n'i tɛ magan dugukolo kan i sen tɛ iji la ɲɛ wa ne bɛ n ka koso ni n ka kasaw fara yan n bɛ taa sigi ka taa sigi ka t'i sigi yɔrɔ jumɛn magan kɛ magan ta wari bɛ kun wa i b'i yɛrɛ nɛgɛ yan ayiwa sababu man nɔgɔ dɛ magan ta wari bɛ kun n ko sababu man nɔgɔ kana gileki koloni ye maa dɔ la ka tigɛ a la ma sabali nka n b'i dɔn de magan ta million 3 n'o dir'e ma sisan min bɛ da kɔnɔ ti fɔ njɔ n b'i dɔn de o bɔlen dɛ e tigɛ kojuguya kɛ bɛ ne la dɛ ka moro de ko la i tɔgɔmatɔ sɔmɔna na nonso nansa k'e bɛ taa magan wa san ye n bugɔ kana fana i ye cɛ min ye i ka diinɛ ko to bɛɛ bɔ million 3 in d'i ma sisan o kelen ni kɔnɔ bila i ka diinɛ ko o bila anw bɛ misiri commission na i bɛ tila ka na fɔ k'i bɛ n tɔgɔ cɛ o ma ɲi dɛ sabali diinɛ tɛ sɔn o ma Bukari Tarawele docteur Mamadu Kone n'ale Mali ministre diinɛ bato o ministre ye Bukari Tarawele a ko magankaw a ka tigɛ nɔ bila kɛlɛ k'a ɲɛsin u ma u ko o tuma ko an k'an yɛrɛ lafiya ko ɲina iji tɛ bɔ Bukari min ye agent de voyage minnu bɛ n'olu ye maaw ka wari minɛ ni ka tɔgɔsɛbɛn baaraw boloda Bukari Tarawele maa caman kɔni y'i bolo di dakoro a kɛra jigi wari ye Bukari min kɔni ye san 2 ye wariw bɛ ka minɛ iji tɛ bɔ Bukari ko kɔni a bɛna kɛ gɛlɛya maa caman yɔrɔ wa saa min fana na n'a labilala minnu tɔgɔ sɛbɛnna n'u ma t'u ka wari minɛ n'u y'u ka wariw to yen olu a ko bɛ daminɛ olu de la o y'a nafa fana ye priorité b'olu de bolo n'i taara k'a ma bɔ ka t'i ka wari minɛ k'a fɔ k'e fana ka kɛ fɔlɔ ye ko n taara n tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ la a tɛ marché dɛ i bɛ taa ran kɔfɛ dɛ a tɛ passé Bukari Tarawele fasiriba ko a ko min ye docteur Abdoulaye Fata Sisi n'ale maison di aji ale ɲɛmaa ye Bukari ale fana kibaruya lase a ka agent de voyage ma o kuma ko kuma filɛ nin ye min dan ye min tigila ye ministre bɔra ka kuma mun fɔ sisan ko Mali seko tɛ dɛ magankaw de ko iji tɛ yen o kuma san 1 san 2 san wɛrɛ n'o ye 2022 ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o yira an na o k'a sɔrɔ banajugu in banna iji ka boloda n'o tɛ magan ɲɛnafin bɛ maa caman na dɛ i b'a fɔ anw kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le patriote kɔnɔ a ka bi bɔli Bɔjabate yɛrɛnɛgɛnna don le patriote n'an y'o farisirikɛbaw fo an ka taa jibi fɛn fɔlɔ o bɛ bɛn le patriote n'an y'olu fo an bɛ ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako k'an ka taa an ka minfɛnw dilanyɔrɔ la dɛ n'o ye Baramali SA ye n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya belebele t'an bɛ ka ɲɛsin yen baarakɛlaw ma bawo min ye wulikajɔ ye o wulikajɔ o bɔla ka sabati baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu bolofara min bɛ n'o UNTM ka comité syndical o min bɛ Baramali kɔnɔna na bi nka ma i b'a ye k'a fɔ gɛrɛntɛba t'an bɛ ni ka ɲɛsin u ma bawo n'i y'a ta k'a lajɛ gɛrɛntɛ bonya kojugu min ye UNTM n'o Union nationale des travailleurs du Mali o ɲɛmaaba n'o y'a secrétaire général ye Yakuba Katile ko bɛɛ dɔn Yakuba Katile a ye sɛbɛn dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Baramali ɲɛmaa ma Baramali ɲɛmaa n'i y'a ta k'a lajɛ ale yɛrɛ de tɔgɔ ye ko Benjamin Bron sɛbɛn dɔ kɛla Yakuba Katile fɛ ni ka ɲɛsin a ma k'a jira a la k'a fɔ min ye baara ye o ye tiɲɛ ye nka min ye baarakɛlaw fana ka hakɛ n'o ye baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu bolofara min bɛ a fɛ yen olu b'a la ka wulikajɔ min kɛ baarakɛlaw to a la k'u b'u ka sariya o b'u de kadira kɔnɔna na wa o sariya k'o kan ka labato baarakɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ wa n'i ye Baramali ɲɛmaa in ka kɔrɔfɔ ta ni k'a lajɛ sɛbɛn in cilen kɔ ka bɔ Yakuba Katile fɛ ka ɲɛsin a ma i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn in a y'a minɛ ni k'a bila a ka tiroir kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye Baramali fo ka taa se wa min ye a kelen tɛ koyi mais Baramali directeur général o min n'o o kɔni dɔ kan ka n'o nɔrɔ bila n'o ma na fɔlɔ o kɔni min kan ka taa n'o ye directeur kɔrɔ ye o de ye Benjamin Bron ye ani a ka directeur des ressources humaines o tɛ baarakɛlaw ka kungo fɔbaa ye wa a n'o de da bɛ file kelen na ni ka to k'a fiyɛ wa min ye nin baarakɛla ninnu ye n'i kɔni ko k'i bɛ syndicaliste fari kɔni da Baramali kɔnɔ o b'i gɛn k'i bila kɛnɛma min ye o baara ninnu caman bɔla ka kɛ u fɛ min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ taa i n'a fɔ travailleurs temporaires o ye maaw ye minnu bɛ n'olu bɛna baara kɛ ka bɔ tuma dɔ la ka taa tuma dɔ la n'a a waati a latigɛlen bɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'an b'o wele fana ko travailleurs saisonniers olu maa 80 ani maa 4 olu gɛnna a bɛ waati jan bɔ wa min ye kɔsada in na min ye Kali Sidibe ye ale min ye comité syndical UNTM ka cɛsigi ye nin cakɛda kɔfɔlen in na n'o ye Baramali ye o kɔni a n'a nɔfɛmaa dɔw kɔni bɛ
be o koni ya jira ka fo mi ni manunu ye ko kangar madaka tala ni ka nyeshi uma ka jiru la fana ka fo nu manyo ka senegalese yako o ka baramali chegeda o ka ye ka toyi o wa koni ata ka laje jamana era sharia era de be ni tabulu nunu mana mi baragalo ga lafzali ton je kuluya nyamaya o koni ko ke chegeda konnana o koni sharia bo belajile ni ka akofo ni ka kla ka yamaria o wa kona tarafo ko mi ye baramali ka nyamaya blui o nyeta na kembe komite Senegal UNTM ye aga yoro konnana ko be ke gele ya bilibili wa kembe sabu ye fana mi ye ma be ko na koni siga gelima ka fo ke ni kali koni kungle na ye kelewa e be gwenga bo barala durate dima fo ete sara iye wa lo ya soro ye samba kuleke ube san yiriga ke barala e be gwenga bla kenema wa ni ataka leje fana baragalo belajile koni sigi mbe bi ku nye be ku jigida maminga o de UNTM nyama bay no yakuba e katleye wa yel mami ye ni directeur sortanye no ye directeur général Bramali sortay no ye Benjamin Bronier akani hagilna yi abena tosi na wa nyingali bo me ka ke fasiri ke bafe wa jira la fana ka fo mami no kanga na norobla o de ye Italy jamana denye no ye Castagnero o koni no nana yale ma abena ko intoni chogo ina wa o be tabulo munu no lube baragalo ka tabulo ni ka manager nyefe yale ma mi ye Castagnero abeni o bla asingoro ni ka asentreke akawa nyingali bo me ka ke wa ajira la fana ka fo mado fana be olu ko ni kun dlona ka sabuge ku kun tala o ka mado kun weleme kiriblo tiglamo nyakoro kulukuro mara konnana olu ko tama o segilengo kanawa o kan ingela sabuye ni ka olu fana gwana ni ka blakena ma ku tega bo barala wa mi yakuba katle akone ajira ka fo mi ye aka ni seben afo aye sebenga o wati ni fana kama ka bejuen kalotle segima mi ngoni bena sa 2021 o konnama ka ajira ka fo mi ni tabule no wale mi no bala ka bartaka baragalo segera barmali konnana ko tabulo mi na amanyi wa mi ye sharia soso ye kabo ko foko zbe ko wa ko mi ye lanyini mi na bo ke kan yeshi barmali nyama no ye directeur sordan al haka ja mi kura mi bala kana ni taba no ma asega adla mi bala kana no ye Italy ka de no ye Castagnero no nana o ka sega manu no bloka hake mi na konnana wa ko ni lanyini no amabo asrafe wati ni do na to konnana mi ye jamana sharia bulo bala ka femi vo o no sero belejile ni ka utama ni ngwe sabe mi na ya sama gabo eswar de mako konnana la ya jara alega fasiru jeka pip kaka firfon la kodo nege kanyetan flasera bamako ka fo jigine ka bonya masegi be awye jeka pip kaka firfon la kodo boje bate ne go bala chugo be wari ne ben tega dongo kura l'indépendant fasiriba no ye o bari flake bari bori ako esikei bori minye ejoluko ye anga jamana nkono bori ko bado nga mawo ubeka kuruka da usenkoro fasiriba ko kunu ale kun ye don krengrene jinye seligina ni kono no ye journée internationale du donneur du sang bogari minye donye tashi bisega ke ka akili jagabo ke ninka nkofle bogari ninga ta anjoli donindi ni joli donindi obike sababu ye bogari tarabode ninga mado ninkishi jamana fando fe fasiriba ko nyina temu muntara nyina joli dila bogari ode anga bo anga tan joli di anga nisondia ta ko lase domo fasiriba ko bogari apuma barami akume senga yoromena ode ye centre national de transfusion sanguine no flene 15 ans commune 2 fasiriba ko minye kene asigira senga ministère de la santé aleka bonya kono mamin tumbe ministre tola odeye ukasegal noye ali jopie fasiriba ko doyi enama kafo asigira senga OMS fe bogari minye jinye selegina ni kene ya tombaye ulu fanaka chedemu kumbe anga jamana kono noye Jean-Pierre Baptiste ale fene ya soko doni ninga takena konnala bogari mami bismillah ke odeye docteur Amadou Diarra intesi o nyema bay fasiriba ko bogari kuma kunte kenen konna la koy sabu minye e kenzambugu meriye nale commune de meribaka noblaye ale bismillah likay o kuma minye kuma taraka dible bori ninka jolidi bara kasako sabati no e pierre kone ale kuma na lutola u ka tomboloy bori u ya sigi senga dorete hinani makari do bori faso de nyuma ya barado bori ninga tu joli dondon di ninga ma do kishi sabu niya la jema dongo do maude be boli joli no fe bori kiti dala ka foko joli ko ye fembay fa turu ka simo domina fasiriba ko o mesi ye ngani ya musiri senka o de ye ma bi shegin bonyongo kemege masala uluka boka tu joli de ako ni ye mali laje
kɛmɛ sarala OMS ka laɲini Mali n'o cɛ ka jan kosɛbɛ sabu Mali ka maa mun bɛ bɔ o de ye maa 35 ye ko ka dɔgɔn kosɛbɛ fasiriba ko Bakari n'i y'a lajɛ dɔw kɔni bɛ yen n'olu ma t'u joli di kalo saba olu ninkun tɛ lafiya sabu olu b'a dɔn joli di ko kelen Bakari maa dɔ bɔra degun kɔnɔna la fasiriba ko k'a daminɛ tile daminɛ fo ka taa tile be maaw de bɛ sigi ara na min ye banque de sang kɔnɔna ye Bakari bɛɛ lajɛlen bolo b'a kun ne ka woronto banabaatɔ mun bɛ n bolo a mago bɛ joli la n bɛ joli sɔrɔ cogo di a dun fɔra ko usine tɛ jamana in kɔnɔ min bɛ joli dilan joli tɛ feere joli sɔrɔ cogo wɛrɛ tɛ yen fo dɔ de ka t'i joli di Bakari o ka minɛ k'o lajɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ni min joli bɛ taa ɲɔgɔn na o ka ta ka d'o ma et pourtant an bɛ ka ɲinɛ fɛnba kɔ jamana kɔnɔ Bakari nin kan ka k'an bɛɛ wuli ko ye Bakari nin tɛ ko nɔgɔman ye ko ye ni joliko turu bɛ mɔgɔ min na i b'a dɔn don ko ja banque de sang sigi kun b'a la Bakari Tarawele fasiriba ko a ko min ye bɛɛ lajɛlen kɔni joli ti ta maa minnu bɛ k'a daminɛ u girinya kilo 35 ni ka taa bila kilo 55 la Bakari Tarawele olu de kɔni joli bɛ ta n'i ma se kilo 35 ma joli tɛ sama ka bɔ i la Bakari ni maakɔrɔbaya fana nana joli tɛ bɔ fasiriba ko min kɔni ye joli ko ye an ka jamana in kɔnɔ ko hali bi laɲiniw ma sabati o kuma min kɔni ye Pierre Kone ale kɔni ye laɲini kɛ k'olu ka jarajɛkulu Bakari olu kɔni bɛ taa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ olu fari tɛ fa abada joli di la kɛnɛ in yɛrɛ denfaya tun bɛ maa min bolo o de ye ministre kɔrɔ n'o ye Mohamed Saliya Touré Bakari Tarawele ale fana y'i kankɔrɔta k'a yira k'a fɔ don ye don belebeleba ye don barikama don malidenw k'a lajɛ an k'an kɔfilɛ an ka joli dɔndɔn den an ka se ka nin dɔ kisi min ye joli de la ŋana dɔ bɛ yen Bakari u ye cadeau ta ka d'olu ma fasiriba ko o bɛnna dɛ fasiriba ko Bakari maa 3 bɛ olu kɔni waati ani waati olu bɛ t'u joli di a ko joli di yɛrɛ sariya ye kalo 3 bɛ taa dɔɔni bɛ sama Bakari o maa fɔlɔ o ye Marcelin Kulubali Korotumu Kulubali ale ni ala kɛmɛ ka nɔrɔ duga ka bɔ dɔ ka yeli ma o yɛrɛ ye fiyentɔ ye n'o ye Solomani Samake o kuma ko ninnu 3 bɛ t'u joli di waati bɛɛ u yera k'u dɔn banque de sang maa bɛɛ lajɛlen b'u dɔn o ni bonya ka kan Bakari u ye lajɛli ta ni k'u sɛgɛrɛ o kuma k'a yira k'a fɔ nin kɔni ye don ye sa tasibila ni miiri kan ka kɛ ka ɲɛsin joli di mu an ka jamana in kɔnɔ yaasa nisɔndiya ni yɛlɛ bɛ se ka ta ka dɔ sɛgɛrɛ fan dɔ fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ o Bari ale ka sɛbɛnni don o Bari an b'a fɔ indépendant ka u bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matɛ info matɛ sɔgɔmada la kunnafoni nin ye Suguba nin ye a ka wuli ka jɔ ye Segu ko min ye anw ka tulu ye an bɛ minnu kɛ k'an ka dumuniw jira ko tulu in ko a kɔni a dɔgɔya an bɛ an ka sugubulon kɔnɔna na ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in dulon bɛ fɛn min na o de ye ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw u sɔnna ka tulu in ladoli k'a ta k'a di maa 3 dɔrɔn ma Mali bɛɛ 3 personnes qui importent l'huile alimentaire. Mali ma million mugan. Awɔ. Subhanallah. Min ye Seguba ye a ko n'i ye anw ka sugubulon ta k'a lajɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛ kule la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye da dumuni fɛn ye n'i kɔni n tɛgɛ sin'a ma an ka sugu kɔnɔna na bi i bɛ kuma mɛn i tulo la min kɔni n'a bɛ i dabaliya ban nka i sinsinna fɛn min kan kosɛbɛ o de ye anw ka tulu minnu n'an b'o kɛ k'an ka jiraliw kɛ k'an ka dumuniw tobi ni a ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko bi na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani a ye wulikajɔ minnu kɛ ko mun yɛrɛ de nana ni nin ko in ye e ko Seguba a ye jaabi sɔrɔ koyi bawo a jirala an ka commerçant demi grossiste dɔ fɛ min ye DNCC ka ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ dɔ senfɛ minnu ye kɔni ye u dama suɲɛ k'a fɔ ko min ye bibi na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Baroni Gambi ye Sodima to a la n'o ye Sodima PDG ye ka taa se min ye Société Bokum et Frères ye fo ka taa se Michel Jara ma ni maa 3 yamaruya din bɛ olu de ma k'u ka tulu kɔni u ka na n'a ye k'a di malidenw ma awɔ a banna pewu maa 3 ni ne fɛn tiɲɛ yɛrɛ ye maliden maa million 20 ninnu kɔni de kɔni bɛɛ b'a la k'u sago n'u tɔgɔ kɛ malidenw na koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasirikɛba ye n'o ye Seguba ye a ko waatiw tɛmɛna halisa demi grossiste in ka kɔrɔfɔ de ye ka ɲɛsin DNCC ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw n'u ka taama ma u taama se u kɔni taara jɔ a ka butigi da la a y'i dama sonya ka nin kɔrɔfɔ kɔni bɔ k'a bin a y'a jira k'a fɔ ko min ye tulu 20 litres ye wa dinori o kɔni k'o tun bɛ feere sefa wari 2,000 ani 1,000 1,000 ani 800 9,000 o kɛra 1,000 ani 800 ko ka ko bibi na ni tɛgɛ ɲɛsin huile du nord 20 litres ma
min ngoni ye sefa wari wa nani ye ni mo bako dafiya ne ni bidon te taso kwa ko ka kera gele ya blebele ye wa mado min no ye demigrosize na be ngolo ni na sugu yera fana na aya jira ka fo min ngoni ni jamana nyamo mani tabulo yelema ma saba ka ma million mwanga dairi med ni dadu ni taka di olu droma ka be ke gele ya blebele ko ni ya taka laje onga jamana ni ya taka laje mu mamunun be no ye izunu ye no ye gla ka bugu tikila maw ye no lu be tulu ni ko dla onga jamana kon nana keme sarala mugambunyo ko ni o ayamara di o izunuma ku tesega joni malde ka tulu dundayi bawo gele ya belebele be olu yera fana dala ko ka tasoro on be kore kulu ninka ataka bo jamana worola ka war bakule de do ala a transfer yi ka sama kana onga jamana kon nana ko ga ko o belejile kofe ki baye ka fo tulu ka be ayinili ko abeke gele ya belebele onga jamana kono bawo tulu akado ko anga subu kon nana wa o dogoyali ko mafia do sigi ndesinga wa mamunu be nu bala ku dabri maldon julla ni gami jamana nyamo be akalama ute kala do unyina ka beni aye bawo mamunu be no lube na ni tuluye oni jamana nyama do be ube nyo angalama wa ube umana do na tulu nunuye ube nte sa so mi fana da aka ko jamana nyama kelendo ma ube unu masuru ya mau ulu ka dunda be ona folina ko wa ko ni ko fola je ko ni ko na tabulo ma yela masigu baga fola ko ni ngabe na ke dondo ambele jile na jenga wulisa mi ye tama ye nika obuluda wa tama na damna na jamana ngono ka te ta kunje herala wa mi ye sigu baye ako jamana nyamo ganga fere sugu bela jiletike wa kerengana nyala mi ye kolonel Asimu Goitaye kata se shogele kokala maigama aka ministre so mi no nyeshimbe dad munifon tabulo ni izunu ngoma ani jago ko yoma no commerce ko kanga fere sugu bela jiletike mi ye ni masa bayede ko ga amafoko ga amne ka bubulo de ka do fara jamaka munu me boni tulu jamana oni jamana ona kana onga jamana kono o doka fara u hagega wasa mi ye tulu so mi no ya ko ele anga sugu blongo nana o bese ka doga ya chukumina wa chama mbaka binga bo tulu so ko la no ye 23 ni nguye sebe mina ya sama ga bo informateur kon nana siguba aga wuli ga jot bor trawre ne ben tiga dongo kura l'indépendant bor trawre minje dabali banko bogari ko ka shobe ka dafara nanga doko ka faraka o yemmali ko ye bogari minje chwa chien do ye o tarani ka mali sigara bogari e kono funi borani ka santalama Fédération internationale de basket no ye FIBA ye bogari min ko ni ye on ka jamana ma sababe bogari uludlona chogodi glona de go mungera musoko kuma aywa go mungera bori ni kunafuni asrola ka bo ni minye kunafuni di sodo ye bori minye l'américain ka jamana ye e ba ye ka fo kunafuni bora ka santalama bori minye jeux olympiques ye o min kuma ka bolola Tokyo ale temenen kofe bori o yu sigi ninka jatidin do laje abarata amake biko ye o kuma bara in temenen ko ani biche santani fla bori o de flene ko dinga ko wobe kuraye o yo dinga wobe bori Johnny blala janfala ka dinga wobe bori Johnny bolo be nin kofe walima makoronga dimini ankoro nin be o kololo de wa aw nyabe fe na to lawo santani fla ko santani fla ko temenen ko yuguba mogo be ko be se ka kudla jamana ngo galondo be taga de wari ni majugu ba bonsa amba ko nyine fasiri ba ko wari minye harcèlement sexuel wari no kuma fora ka ba o mandi ninga manifin wajibiya ninka jakuya wari lamebo ka aketo minye geranyogana ko sabati kasura makena ninka koye ka ke jakuya ni fin yera ye ko sebiye wari odi maliglo ni flano de anya ka nyini wari fasiri ba ko ma saba ko ni be ulu to fora ma saba mun be ulu ko ni glona ninka bo basketi la wari minye FIFA ka baro bala jelenye o ma flo o de ye Cheikh Mar Sissoko joni Cheikh Mar Sissoko ebo do était basketi kono Beniga Mile allez entraîneur Korodo ancien coach bori min koni Cheikh Mar Sissoko ibaye ka fo ale glona bori Cheikh Mar kofe Amadou Ebamba ale fene sélection koroy sélectionneur Korodo no ye U18 fi bori ma sabana oye Ario Maiga ale ye vice président koroy Mali fédération malienne de basketila bori ni ma saba bori okuma jalaki taraka ulu de segere bori musoko kuma mun filani ye okuma tara ninka ni ma saba de segere bori ni jalaki amandi bori min ko ni nyema bare ni yoro sura la sabu fiba nyema
o de faso maliden n'o ye Amani Yanke wadi ko ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ale ye bɔra kalama wadi k'a y'a da manku a ma kuma wadi o fana kɛra jalaki k'a ɲɛsin ma o taara bagacɛ ma o ye bagada ma dɛ o bagala ma dɛ an ka tiɲɛ fɔ a ye ninnu bila a la wa hali n'a sɔrɔla tiɲɛ don sa a y'u bila a la wa ninnu ye majeur de ye denmisɛnninw tɛ a t'a f'u ye abada u ka tiɲɛni kɛ o b'a fɛ ka Amani Yanke tɔgɔ k'a nɔgɔ han u ka sabali dɛ u ka sabali nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maliden ka nin poste sɔrɔ dibila nafiki ma ɲi dɛ Bakari nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maliden ka nin poste sɔrɔ n'an tilala ka kɛ n gɛrɛ ye tuguni k'an yɛrɛ janfa ka nin poste in tilanna an bɛ san 100 kɛ tuguni an t'a sɔrɔ wa maliden fana taabolo de ye nin ye i bɛ taa sɔrɔ maliden dɔ ka gɛlɛya dɔ bɛ sigi ka yɛlɛ ko a ka salon san 12 ko tɛmɛnen musoko kuma mun b'o kuma wuli bi fo ka t'o kɛ dulonkolon ye ka t'o kɛ coron-coron ye dibila nafiki dɔ bɛ ko in kɔfɛ sa sabali u ka sabali sa u ka sabali Bakari nin man di jamana in ma dɛ anw tɔgɔ bɛ jamana diɲɛ maa da kɔnɔ n'o y'an ka coup d'État ka tila ka musoko kuma far'o kan dɔ bɛna fara Mali furusi Mali gɛlɛya kan dɛ a bɛ sɔn ka kɛ dɛ a kɛra kaban yɛrɛ k'u ka sabali f'i b'a ye tɔn min ye bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ tɔn dennin tɛ wa maliden bɛɛ lajɛlen de kan k'i janto i yɛrɛ la nin waatinin kɔnɔ nin waati kɔnɔ fo ka taa fɔ k'o donna ordre la i sen kana ye ko la i da kana ye ko la i k'i ka kuma fɔta dɔn i k'i sigiyɔrɔ dɔn o de y'a to nɛnimaya ma ɲi souvent han an ka to ka gundo fana mara o de gundo marabaliya nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye an ka gundo mara a kɔlɔlɔ filɛ dɛ ayiwa Bakari o tuma an ka dɛgɛ min o bɛ bɛn Bakari Tarawele n taara n nana dantigɛliba wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Bɔ Jabate naamu ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays o don le pays ko dabali banko an ka taa Senko min ye Kita marabolo o kɔnɔna ye k'a lajɛ a bɛ arrondissement min fɛ o de ye Kasaro ye Kasaro o bɛ Kita région fɛ wa ko min ye maafa ye fo ka taa maanifin k'a fa ka tila k'a jɛni o baara o de bolodala yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ fɛn in bɛ maa fila de nɔfɛ min ye Dirisa Jara ye ale ye charbon jɛnina ye wa fo ka taa se min ye Rokia Jara ye o de ye lamɛnbaaw ka hakɛ to Dirisa Jara ale ɲamamuso ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fana min ye a bɛ faamu ten o n'i ko ɲamamuso n'i ko sunguru a bɛɛ ye kelen n'i ye Rokia Jara ta k'a lajɛ a furulen don wa min ye u yɛrɛ ka dugu n'o o ye Sinko ye o mairie o maire o furumuso don wa min ye Rokia ye den 11 o de bɛ a bolo wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ale ni charbon jɛnina Dirisa Jara u bɛ ɲɔgɔn kalama o ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye maa kɔfɔlen ye u ka kanu a kun ka di fo k'a sɛbɛkɔrɔdiya wa min ye waati labanw ye i b'a ye k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ o de nana don nin diɲɛma fila o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Dirisa Jara ye ale kɔni fɛn min n'o siga tala a la o de ye ko ani ka ne Rokia to ɲɔgɔn bolo i b'a ye k'a fɔ min ye ko caman bɛ ye o y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kuma dumanni caman fɔ ɲɔgɔn ye wa dibidibila konu caman o y'o fari da ni ɲɔgɔn ye wa n'i ye Dirisa yɛrɛ fana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ muso yɛrɛ tigi ye sa min ye Monsieur le maire ale ye o muso o minɛ o la wajibi ni bile min ye Rokia Jara ye Rokia Jara n'i y'a ta k'a lajɛ kokura a kɔni ani Dirisa in tun bɛ kanuna a bɛ ɲini ka san yirika caman bɔ ko nka ko min ye nin juin kalo tile 7 ye Rokia ko a bɔla so kɔnɔ a ma taa yɔrɔ fɔ maa ye min ye san 2021 kɔnɔna ye a bɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ fo kana kabi a bɔ furadama kana se su koli ma min ye furukɛ ye o segilen kɔ ka bɔ mairie la kana don so kɔnɔ o y'a ɲininkali kɛ a denw na k'a fɔ ne ko aw ba a taa mɛn mini denw kɔni olu ma se ka taa yɔrɔ jɔnjɔn kelen sɔrɔ ka fɔ u ba la wa min ye fo ka taa se su araba konjo waati ma muso a ma se ka don so kɔnɔna in na n'o Rokia Jara ye wa min ye a furukɛ ye a kɔni bɔla ni ka sigiɲɔgɔnw ladɔnniya ka balimaw ladɔnniya maa minnu ye a masuruw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoni dala o tulo kan min ye ɲinini ye o ka se ka bolo da min ye dugutigi n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla ka fara ɲininikɛlaw kan wa min ye charbon jɛnina Dirisa Jara ye dɛ awa a bɔla ka fara maa ɲininaw fana kan muso k'a kɛ i b'a fɔ ale tɛ fɛn kalama la ja a ye furumuso in a n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ ko ja ko Rokia kun n'an bɛ a fɔ a ye k'a fɔ min ye Dirisa Jara ye ko u ka kanu in k'u ka a bila nin yɔrɔ in na ten o de ma bɛn Dirisa Jara ma Dirisa Jara a ye Rokia de fa a y'a fa cogo la sa maa t'o dɔn nka min y'a ka charbon jɛni dingɛ ye ka Rokia salen kɔ a su de ta ka taa bila yen k'a fana jɛni b'a fɔ ko charbon
min ye ɲininikɛlaw ye olu kɔni tile 3 kɔni kɛ ɲinini la kabi juin kalo tile 7 fo kana se a tile 10 ma a tile 10 i b'a ye k'a fɔ min ye Orokiya Jara ye a denmusonin dɔ bɛ yen o de nana Ala y'o da labila o y'i kanto ɲininikɛlaw ma n'o ye cɛ minnu kɔni farala ɲɔgɔn kan k'u na taa Orokiya ni ka taa a ɲini wa min ye o denmusonin ye o y'i kanto k'a fɔ ko maa bɛ bɔ waati min na min ye Charbonnier Dirisa Jara ye o de nana nɔfɛ o kɔni ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka bɔ ko kabi a bɔl'o de la sa a ma se ka na a furuso kɔnɔna na tuguni n'o ye denbaya ye wa o kɔni kuma fɔ i b'a ye k'a fɔ sigakɛla Dirisa ma maaw o y'a jira k'a fɔ ko Dirisa u y'a wele dugutigi bulon la ka taa sigi k'a ɲininka a kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ foyi kɔni kalama Orokiya Jara ka taabolo la wa min ye o maaw ye olu ka ɲininkali ma se ka a to Dirisa Jara a ka jɔ a sɔnna o tilala k'a wele tugun ka taa n'a ye dugutigi ka maaw u farala ɲɔgɔn kan ni k'a cɛ ka taa n'a ye gendarmerie la k'i taa kɔnɔna na wa min ye sebe ye o kɔni kɛlen kɔ ka ɲininkali busaminɛ gan a la o ye donsow kɔni labɔ k'u ka taa Dirisa a bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ ye kɔrɔlen yɔrɔ o yɔrɔ la o ka taa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka taa o mɔmɔ ka ni k'a larawe o kɔni taalen ni ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ sa o nana se a ka Charbonnier dingɛ de ma ka taa sɔrɔ nin min ye Orokiya Jara ye o su kɔni bɛ yen wa a jɛnilen don fo k'a kɛ finman ye wa fa minnu bɛ yen n'olu ma se ka jɛni tasuma fɛ olu kɔni min ye somaw ye u sera k'a dɔn k'a fɔ nin ye Orokiya ye o fa minnu bɛ yen n'olu ma se ka jɛni wa min ye kɔrɔfɔ ye sa i b'a ye k'a fɔ min ye Dirisa Jara ye a jɔnna a sɔnna wa bi bi in na a kɔni a bila an bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan min ye gendarmerie maaw ye olu kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔw la ni k'o dafa min ye ani ɲagili min ka kan ani kiiri tigilamɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye o ka ta ni ka da a kan maa bɛ dogo o don de kɛ min ye Orokiya Jara ye den 11 o de bɛ a bolo ko a y'an gɔn k'i di min na Ala k'o nɔgɔya nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Mamadu Jara a ka fasiri don Mamadu Jara an b'a fɔ Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Gawusu Tangara Gawusu Tangara a ko jɔfɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ da don dɔ Bakari min ye an ka jamana ye jiriba dɔ binna bibliothèque ba dɔ o datugura Bakari Tarawele fasiriba ko kunnu selifana seli waati sanga kɔni ale santalamana malidenw ye a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa min tɔgɔ la o de ye Fatumata Kuyate bɛɛ lajɛlen ko a ma Tata Bambo Kuyate dankɔrɔba in Bakari a y'i nɔgɔma kunu fasiriba ko Bakari jɔn de tɛ Tata Bambo dɔn an ka jamana in kɔnɔ Bakari sabu ka daminɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Bakari Tarawele maaw ye olu kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔw la ni k'o dafa min ye ani ɲagili min ka kan ani kiiri tigilamɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye o ka ta ni ka da a kan maa bɛ dogo o don de kɛ min ye Orokiya Jara ye den 11 o de bɛ a bolo ko a y'an gɔn k'i di min na Ala k'o nɔgɔya nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Mamadu Jara a ka fasiri don Mamadu Jara an b'a fɔ Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Gawusu Tangara Gawusu Tangara a ko jɔfɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ da don dɔ Bakari min ye an ka jamana ye jiriba dɔ binna bibliothèque ba dɔ o datugura Bakari Tarawele fasiriba ko kunnu selifana seli waati sanga kɔni ale santalamana malidenw ye a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa min tɔgɔ la o de ye Fatumata Kuyate bɛɛ lajɛlen ko a ma Tata Bambo Kuyate dankɔrɔba in Bakari a y'i nɔgɔma kunu fasiriba ko Bakari jɔn de tɛ Tata Bambo dɔn an ka jamana in kɔnɔ Bakari sabu ka daminɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Bakari Tarawele a dɔnna ni ka dɔnna kari la République Modibo Keita Bakari a ɲɛkɔrɔ a y'a ka ni dɔnkili duman in da n'o ye Bambo ye min ka di min ye o ka don ma jagoya furu ka dabila bɛɛ lajɛlen ka bila i ka hakilina la o don in kama Modibo a ye nisɔndiyaba sɔrɔ nin hakilina in na Bakari a ye yamaruya di Mali a sariya tigilamɔgɔw ma nin kumakan duman min bɔlen filɛ nin seko ni dɔnko tigilamɔgɔ in da a y'a don joona joona an ka sariya sun na o tuma jagoya furu ka dabila Mali kɔnɔ min ka di min ye o ka don ma Tata Bambo de y'o daminɛ Bakari Tarawele fasiriba ko o Modibo Keita kelen n'o ye Mali président galigale ye Bakari min ye farafinna masakɛw ka lajɛba dɔ senfɛ a ko ale kɛmɛ ka min ye Tata Bambo Kuyate la Bakari ko nin bɛna kɛ sɛkasi don dɔ belebeleba ye Mali ye farafinna ye o tuma farafinna masakɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɛna kɛ Mali kɔnɔ o tuma ensemble instrumental Bakari k'u k'a don jama la joona joona a donna jama la min ye ensemble national ye Bakari i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun bɛ n'a taara fara olu kan ka jɛ ka fɔli duman kɛ o de ye Ami Koyita Umu Kuyate Diba Kuyate Wande Kuyate Bakari Tarawele min ye Tata Bambo Kuyate a ye min kɔni ye Mali a y'a tɔgɔ yanga kosɛbɛ Bakari min kɔni ye a denmuso fila bɛ
be bɔgɔdi ba ye k'a fɔ hali bi olu fana bɛ dɔnkilida la min kɔni ye manja ye e ba ka manja o yɛlɛnnen b'olu fɛ kosɛbɛ n'o ye Asa Darame ani Fati Kuyate Fasiriba ko bɔgɔdi maninfin i mana kɛ togo togo e don dɔ i b'i da bɔgɔdi min ye bana kɔni o ye Tata Bambo Kuyate sɔrɔ bɔgɔdi a bɛ san damadɔ bɔ a tɛ ka ye kɛnɛma min ye bana ye a ma ɲa min kɔ a sera la kunun ntɛnɛn kalo tile 14 bana kɔni a taara ni Tata Bambo Kuyate k'a si to san 70 ani san 1 na Ala k'a hinɛ yarabe a ko min ye a denkɛ dɔ bɛ bɔgɔdi n'o ye Gawusu Kuyate o ye gitari fɔlɔ ye a cɛ ye Modibo Kuyate o fana ye gitari fɔlɔ ye bɔgɔdi min ye Tata Bambo ye o kuma ko malidenw bɛ mɛn ni ka nimisa ka fatuli la bɔgɔdi k'a da ka seko ni dɔnko a y'a yakubaya Mali kɔnɔ a ko Tata Bambo ka janaja bɔgɔdi ko sabu jiriba don janaja tɛna se ka kɛ ten labɛnw bɛ sabati sabu min ye médaille caman caman a y'o sɔrɔ Mali kɔnɔ ka taa bila Mali kɔ kan bɔgɔdi min ye maaw bɛ bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na dankɔrɔba ale ka janaja la min ye alamisadon kalo tile 10 a yɛrɛ ka denbaya la Jelibugu la sotarali baaraw bɛɛ boloda Tata Bambo Kuyate an bɛ dugawu kɛ a y'an kɔ kiti mun na Ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɛ min ma Ala ko nɔgɔya jɛ ka fɔ a b'a fɔ badabada sabu an ka kunnafoni bala n'o ye revue de presse o générique o y'ale de ka dɔnkili an bɛ don ni min ye an bɛ bɔ ni min ye an y'a sugandi k'a sababu kɛ Tata Bambo ye hakilina ɲuman min ta Bɔkari Tarawele ni ka an banba ni o ye malidenw bɛ san 1000 kɛ abada Bɔkari an tɛ ɲinɛ a kɔ e bɛ fɛ ka mun fara o kan bon e ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban an bɛ dogo don dɔ kɛ sa a kɔni a taara ka si min to Ala k'o di a kɔw ma amin k'a ka du sabati yarabe bɔgɔdi diɲɛ nin yɛrɛ taa ɲɛ min kɔ don o tuma Ala k'an bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo nɔgɔya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Gawusu Tangara ale ka sɛbɛnni don Jabate Gawusu Tangara ka fara Nouvelle Horizon maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo kunnafoni min n'o kun sugandila ka di anw ma radio ɲɛmaaya bulon fɛ hakili la o minɛn kɔni o saanina yan o minɛn saanina bɔgɔdi ni minɛn saanina an bɛ barika da ni ka waleɲuman da radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na maa minnu b'u ka cɛw dabila k'a lamɛn k'a yira k'a fɔ ko jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan n'a ma datugu olu fana tɛ ko wɛrɛ kɛ n'a man ko don olu fana t'u ko don bɔgɔdi an b'u fo k'u waleɲuman don maa minnu fana ka manjaw bɛ an bolo k'Ala ka sugu kɛ tama tama bɔgɔdi Ala ka n'an tigɛ ɲɔgɔn na bɔgɔdi an bɛ foli ani tanu ta ne ka Musa Tangara sɛgɛrɛ ale ye taari ŋanaba ye Korofina Nord la yan o tuma a bɛ broderi kɛ n'o ye cɛfini ni musofini ni denmisɛnnin fini ye a tigɛ ka di kosɛbɛ o tuma foli bɔra Jibi yɔrɔ ka ɲɛsin Musa Tangara ma Musa Tangara an b'a fo dankɔrɔba in n'o ye radio Fafeke ale directeur du programme Zen Daw an b'a fo ka waleɲuman dɔn a bɛ Jaramana bila marabolo la a ka association dɛmɛtɔ n'o ye Blanche Daw an b'a fo ka waleɲuman dɔn jɛmukan in tɛ tɛmɛ u si kan 3 ciseaux d'or Grand Jawusa le maestro min ye dankɔrɔba in ye a jɔlen bɛ sisan a ka tabali la ciseaux de b'a bolo ko ɲɛ jaba ye hɔn awɔ tabarikala a diyara n ye tabarikala ni jaba dumanba in ani maa si ta tɛ kelen Jawusu ka jaba ni maa si ta tɛ kelen Bɔkari Tarawele ayiwa min ye Grand Jawusa le maestro an b'a fɔ a ka min ye chef d'atelier n'o ye fulakɛ Bari ye o tuma ko Bari tigɛ de ka suma tuma dɔ la k'a k'a tigɛ teliya fulakɛ i ye kɔrɔfɔ mɛn sa dɛ n den don Bɛɲɛɲare Elhaji Bɛɲɛɲare an b'a fɔ a bɛ Buguba la den Kayatu Batoma ale ni Madame Samake Ramsès dankɔrɔba in filɛ nin ye ka 1 na chef escadron commandant Lassana Tamba Keita an bɛ belebele fo ka waleɲuman dɔn gendarmerie bolofara minnu bɛ n'u kalifalen b'a la Bɔkari Tarawele wuli ka jɔ min bolo u bɛ baara la sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn n'o tɛ tama n'a ka cɛ don u bɛ baara la jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a bolo mɛn a ka baara la yarabi Ala ka dɔ fara jala kan Ala ka sanayɛlɛ Ala k'o sabati wari o tuma min ye général Jala ye Ala k'o da kamankun na Ala ka kan saba bɛ baara la dankɔrɔba in ale bɛ Sanso n'o ye maire ye Samu Mariko an b'a fɔ Madame Maïga Jali Basso Jelibugu la an b'a fɔ ka taa bila Madame Ɲanka Fifi Basi la dankɔrɔba in b'a ka télé kɔnɔ n'o ye Bail Couture Madame Jawara Bail Art Bail Couture n den don ayiwa i tɛgɛ don n y'o mɛn i da ye Jibi Jakite ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la min ye Jibi ale wulila ka sigiyɔrɔ di an bɛ Jakite ma sisan Burapele n'a ka jama bɛ n'u sigi sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bɔkari ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ min bɛ kɛ sini kunnafoni ko ye an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka ladiriya la Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate wa salam Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn